An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma ko yalama Burkina Faso ni Faransi ka fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ bɛ se ka na ni sefa wari dunni jɔli ye wa? Ɲininkali bɛ sabula jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama la Burkina ni Faransi ta a laban nana kɛ an ka fara ɲɔgɔn na ye juin kalo tile 26 Burkina y'o danganamaya bɛɛ lajɛlen ye ka ɲɛfɔliw kɛ ka fara ko kan. Nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla waati jumɛn? Furancɛla fanga min san 2020 septembre kalo la n'o ɲɛmaya dira Capitaine Ibrahim Traoré ma, o y'a to Burkina ni Faransi ka filɛlaw ma kɛ kelen ye politiko ta nasira fɛ, jamana mara ta nasira fɛ, baara kɛcogo ta nasira fɛ, wolomasiri tabaw olu ka kow fana ta nasira fɛ. Burkina y'i kɔ don Faransi la kosɛbɛ k'a sababu kɛ mun ye? A y'i ɲɛsin sira wɛrɛ ma, sira minnu ni Faransikaw yɛrɛ olu yɛrɛ bolo sa o kɔni ye u ye sira bila pewu ye. K'a sababu kɛ mun ye? Min ye Faransikaw ye Burkina kuma caman b'a fɔ k'u b'u sen don u ka kow la, ko minnu ye n'olu t'a fɛ maa wɛrɛ sen ka don u la, wa u bɛ maaw su ka kɛ olu kan. Banbatiwale ni jugawale kɛbaw kɔfɛ bɔlɔlɔ sira matarafaba caman bɛ bi olu jabala kɛlen don Faransi ye, olu ɲɛ tana ye Burkina ye. Faransi dun y'a yira sa k'a fɔ ko Burkina filɛ ka nin jalakili fɛn ta ka ɲɛsin ale ma jɛ n'o ye bi, a ma jɛ n'o ye sini, sabula ale bolo mara kɛcogo yɛrɛ de Burkinakaw fɛ o de ma ɲɛ. Nka Burkina yɛrɛ a t'a kelen na tuguni, sabula ni jamana mun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye AES jamanaw ye, Mali, Burkina, Niger, u bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra ka jɛrɛ mun sigi sa. Wolomasiri tabaw ka gunga u y'u ɲɛsin irisi min ma, a kɛra i ko n'u ye Faransi kɔni ni kɛnɛ de karaba. Min ye sɔrɔko ta nafala ye, Burkina y'o falen minnu kɛ, Burkina ye yɛlɛmaba minnu don a ka baaraw kɛcogo la k'a yira sa ko bi ko min ye musaka ko ye, ko yalama ko in kɔlɔlɔ tɛna se o ma wa? N'i ye ko in ta k'a jateminɛ, Burkina ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan ka bɛn ni juin kalo tile 26 ye san 2026 k'a yira k'a fɔ ko ni Faransi jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kɔni k'o ti kɛ tuguni. Faransi yɛrɛ ko sa ko ale kɔni ma foyi faamu, nka Burkina ko ka a y'a faamu cɔ, sabula min ye fangandaraki ko ye, min ye wolomasiri tabaw ka ko ye, min ye k'i bolo dɔrɔn olu ka musakaw la ye, Burkinakaw ko dɔ kɛra ten, olu bɛ u yɛrɛ ta, olu bɛ taa u yɛrɛ ta, u b'u jija u yɛrɛ ye, wa min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ fana o ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ, ko nin y'a ko bannen ye. Kɔlɔsilikɛlaw ani kosɔgɔbɛlaw ni maa minnu bɛ n'olu hakili juru caaninen, olu bɛ ka ɲininkali kɛ ko yalama Burkina bɛna na dan nin dɔrɔn ma wa? Sabula a yera k'a fɔ nin waati laban in na Burkinakaw u y'u labɛn kosɛbɛ. Sanu min n'u y'o bɔ sa ngo o taara se fo tɔni 94 ma, o ɲɔgɔnna kun ma deli ka kɛ Burkinakaw fɛ yen. Sanu bɔyɔrɔ minnu b'u fɛ yen 16 la saba jɔlen o kɔni ye Burkina yɛrɛ wasa bɛ o musakaw la, o n'o doncogo n'o bɔcogo la, a tɔ bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsilen don. Min ye ka sanu ko k'a jɛ, sanu kulukutu, sanu gɛrɛgɛrɛ, o fana sigiyɔrɔ bɛ ka dilan u fɛ yen. Musaka fana sigira sen kan n'o o ye siniɲɛsigi ye. Burkina ye nin fɛɛrɛ minnu tigɛ nin ye, o de bɛ ka maaw bila ka ɲininkali kɛ, yalama min ye Faransi fa ye don nataw la Burkina tɛna na i fosi ka bɔ o la wa? Faransikaw fana bɛ jateminɛw la, u bɛ ka kow sɛgɛsɛgɛ, yalama Burkina kelen don wa? AES jamanaw bɛna n'a kɛ de wa? Mali, Burkina, Niger ko yalama ko olu ni Burkina bɛ nin kuma ninnu fɔ wa? Maa caman y'a yira k'a fɔ ko nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ a mɛnna, a bɛ bala ka wuli, a bɛ bala ka jɔ. Nka Burkina ka bɔli min filɛ nin ye, o tɛ AES ale ka bɛn bali, sabula jamana ninnu u faralen don ɲɔgɔn kan ka bɛn fɛn minnu kan olu bɛ a la, nka bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ i yɛrɛ de bolo.